صاحبه الأول والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل. علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. قد رحلوا في الفلك العالي في الأرض لهم عقل يرحل. قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. أيها المشاهدون الكرام أينما كنتم أحييكم بتحية السلامة والإسلام وتحية الإسلام السلام فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبالما وامبي الله تعالى تنو مسان ينبا فوكا بركدا سولي أني نما چامان كا دلي الله تعالى فه أغاكي على كربان محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. أنا كصحابه أنا دونجيو أني مغو تقرأ على كراكو فوكاسي الكيما دوما. اللهم ربي مبالا دلي على كا أنصر ومغولا على كا يفا أمبلا يلما على كا هنانا كامغوتو الله تعالى كان سترا جين أني لهرا فتنني مصيبة غير على كا مبكي شاما سيجاني كناني لبان كنيوما على كا دامبلا يلما مبالا دلي ماموني أن كونتينسو نو دامبي وكركامبي kaburu kono umo be femina o doye an we do mununke ka law tala deli ala ka hine u kelengelena bela jelena an do bange baga utara do furu nyon tara dendo utara balma utara sinji noniyaw tirisiraw barake nyon sigi nyon kala deli ala ka hine nin kelengelena bela jelena ya rab ala to hine masa atoy yafa masa ako kalera de makari masai anyala deli alaka hine alaka yafa alaka makari nuna kaburu kono ya rabbal alamin. Ni fili do usrala ku magotola nyuma manu ke ula nasoro nyuma ndo sorola ula anga bamba to nuna ala ye fone siri masai aba di ka sore ma delere kuma tenia deli anyale ala utala dele aka fona sira ko so nyuma yana ala ka hine anga bambato kelengelen bela o temenen ko fe balmaw kuma indam na lambe doni duwi o wati kele ka wula ka farane ka anga jego duwo ke nyon fe anga jamanai kala deli ala ka anga jamanai kolosuma basigi ni chefoni kambe ala ko do jamanai kono fitna mi wulendo joli bomi be sena ala ka fitna dugate anyale ala utala deli abe awne kamana gati ala kamana ga abe awne jorati ala joro absega awne kenye ngala utalate kenye foila. Inna allaha ala kulli shay'in qadir. Ala de masay masami abse fembela jelena mbela dele nga jamana halsa ala ka jamana inka basiki do akono jamana in ala ka kulosuma mauma ka hamire jamana inka basiki soro ala ka ni beson basigila ngam mami mbaya lere kan nafako so wa jamana basigira ma basigu ale ka ta soro doron hal ni jamana be to fitna la ambe ala de la ka akile nyuma ndo tigila mo la ka taimbla ka jamana rason basigila ya rabbal alamin. O temenen ko fe ne bawum faw wati kunguruni kono ka nyon hakilla jigi anga je nyon fe anga nyon tege mena koy anga nyon wele anga nyon hakilla jigi muna Allah ta'ala ko alquran kono ala kirare ma sallallahu alaihi wasallam ay chidi kirama ako fadhakir aw wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Naam, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ta'ala ko ala kirama sallallahu alaihi wasallam wadhakir Muhammad toka mo hakilla jigi chide nabi nyuma ika mogo u hakilla jigi tumani tuma ala ko sumana ala kola nyuma yala fa inna dhikra ko ka to ko hakilla jigi ninke hakilla jigi min nabe ga fone ka ke tanfa'ul mu'minin mamunu nulu liman arakabu nafade o koro ambe to ka bo kuma ni kuma ka mogo hakil jigi ni minke ni liman adone me mogo min duskuna sigata la otigila mogo be
o bɛ nafa sɔrɔ a la n bɛ Alahu Taala deli Ala ka e ni ne bɛɛ nafa hakilina juguw karamɔgɔw bɛ min kɛ an bɛɛ lajɛlen ye Ala k'an bɛn sawaba ma n baw an faw alikuranɛ kɔnɔ Alahu Taala kumana an ye ka sanga ni an bɛ ɲɛnamaya kɛ waati minnu na o lahalayaw la yarɔ kuranɛ bɛ kuma adamaden fɛ ni kuranɛ bɛna kuma a bɛ kuma bɛɛ fɛ n'i ka lahalaya cogoya ye i b'a ye ni kuranɛ b'a la ka kuma maa fɛ maa min n'o ye diɲɛ kanu o kuma cogoya ani maa min ye diinɛ yɛrɛ kanu u ka kuma kɛcogo tɛ kelen maa min ye Ala ko kalan ni kuranɛ bɛ ka kuma o fɛ ani maa min Ala ko kalan kelen tɛ kuranɛ bɛ kuma bɛɛ fɛ à sa manière bɛɛ b'i ta sɔrɔ a kɔnɔ c'est pour cela i bɛ dugukolo ta a kun fa ko i tɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ diɲɛ bɛɛ i tɛ mɔgɔ foyi sɔrɔ min ye kuranɛ fɛn bɛɛ dɔn o tɛ yen a tɛ yen karisa ye fɛn bɛɛ dɔn kuranɛ la o mɔgɔ tɛ yen c'est à dire bɛɛ b'i ta ta Ala de wa o cogo de la Ala kumana bɛɛ fɛ a kɔnɔ quoi i bɛ dɔ ye e yɛrɛ sɔnnenba de b'a ye n'a kumana kuranɛ kan i yɛrɛ b'a karisa kɔni kuranɛ ko la a to yen mais ale fana bɛ sigi dɔ ɲɛkɔrɔ k'o tigi filɛ a b'a da waga k'o filɛ ko Ala ye karisa sɔn kuranɛ la dɛ a bɛ taa ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ɲɛnamaya la k'a ye dɔ dɔn kuranɛ la bɛɛ ye dɔ dɔn ka caman de to Ala ma si dɔnniya Ala ma bɛɛ dɔnniya di maa si ma wa fawqa kulli zi ilmin alim naam wa fawqa kulli zi ilmin alim Alahu Taala ko ten ko mɔgɔ o mɔgɔ n'o ye dɔnni tigi ye ko dɔnniba wɛrɛ b'o sanfɛ mais ale yɛrɛ de ye Allamul ghuyub ko minnu dogolen bɛ adamadenw na fɛn foyi dɔnniya tunnen tɛ fɛn kelen min na o ye Alahu Taala dɔrɔn ye idan kuranɛ b'a la ka kuma an fɛ a bɛ k'an ladɔnniya k'a fɔ hadamadenw aw minnu bɛ dugukolo sanfɛ n'aw b'a la ka ɲɛnamaya kɛ ɲɛnamaya in pour que a ka diya fo hadamaden ka basigi sɔrɔ fo hadamaden ka kɛ mɔgɔ basigilen ye bon mɔgɔ yɛrɛ tɛ basigi ni dusukun ma basigi karisa filɛ nin ye a basigilenba don hali n'aw y'a ye kɛnɛ kan ten mais n'a dusukun basigilen tɛ ale yɛrɛ bolo tɔ ka jɛ don nka ni Ala ye mɔgɔ min sɔn k'a dusukun basigira dusukun lafiyalen b'a bolo hali ni diɲɛ sɔrɔ ni diɲɛ hɛrɛ kɛnɛ kan taw t'o tigi bolo o tigilamɔgɔ ye mɔgɔ basigilen koyi ne ma dɔn ni kuma in faamuna maa min aw yɛrɛ bolo a ma basigi a kunnajalen tɛ bonheur ta ka ɲɛnamaya la c'est à dire saada nisɔndiya ɲɛnamaya damu aw ɲɛ t'o la a bolo nka i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ n'a dusukun in lafiyalen don ka ban diɲɛ fɛn bɛɛ b'a bolo ale yɛrɛ b'o dɔn aw t'o faamu quoi au contraire o sina fana ye mun ye mɔgɔ dɔ bɛ yen peut-être que diɲɛ hɛrɛ kɛnɛ kan taw bɛɛ b'a bolo mais a kelen n'i y'a ɲininka e kelen n'a kelen mana fɛrɛ baro la a b'a fɔ ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ nɛgɛ foyi t'ale la diɲɛlatigɛ in nɛgɛ foyi tɛ ne na tuguni ne yɛrɛ ni ne korola diɲɛlatigɛ in na ne ta kɛ n bɛ dusukasi ni dusukasi ye et pourtant a b'an kɔnɔ fɛn minnu bɛ hadamaden lafiya diɲɛ na o fɛn bɛɛ b'ale bolo n bɛ misaliya dɔ di ma i k'a faamu i bɛ mɔgɔ dɔ ye a b'a tɔgɔ la du kɔnɔ a ye musow furu denw b'a bolo bolifɛnw b'a bolo jagokɛyɔrɔ b'a bolo a bɛ business baw kɛ nafolo bɛ don fan bɛɛ a ka kɛnɛ ni na a bɛ voyager cogo min ka nɔgɔ a ma balima caman b'a kɛrɛfɛ bangebaaw bɛ yen nka i bɛ gɛrɛ a tigilamɔgɔ dɔ la a b'a f'i ye ko diɲɛ nɛgɛ t'ale la la hawla wala o bɛ sɔrɔ cɛ kunda cogo o bɛ se ka sɔrɔ muso kunda ten a b'a f'i ye ko diɲɛ nɛgɛ t'ale la mais munna e yɛrɛ bolo o bɛ kɛ cogo di ni fɛnba bɛɛ b'i bolo ni sɔrɔba in bɛɛ b'i la diɲɛ nɛgɛ t'e la e bɛ mun de ko diɲɛ na sa o tɛ mɔgɔ min bolo ale bolo ni nin b'a tigi bolo dɔrɔn ko i ye diɲɛ sɔrɔ quoi misala don peut-être que ni ne ɲininka ni ne ɲɔgɔn dɔ ɲininka an b'a f'i ye pour que e kɔni ka lafiya diɲɛlatigɛ la dɔrɔn e ka wariba sɔrɔ ban e ka k'i tɔgɔ la du kɔrɔ i tɛ luwanse la i muso ni denw b'i bolo i ka business b'a la ka marché ka fonctionner ka taa cogo min ka nɔgɔn e lafiyara diɲɛ na an t'a ye ten yan mais nin bɛɛ bɛ dɔ wolo a tigi la mɔgɔ ko diɲɛlatigɛ nɛgɛ t'ale la mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲininka mun na diɲɛ nɛgɛ t'a la de jaabi b'a la ɔrɔ jaabi ye min ye dusukun de ma lafiya dusukun ma lafiya walahi ala k'an sɔn dusukun lafiya la ni maa o maa bɛ ɲɛnamaya la k'a dusukun lafiyalen tɛ k'a dusukun ma lafiya nin tɛ lafiya mɔgɔ mɔgɔ n'i ma lafiya hali n'aw ɲɛ bɛ farisogo lafiyalen na lafiya t'a tigi yɛrɛ kan quoi au fond
aw de bolo ka lafiya la lafiyalen tɛ o de la ne ko n ko kuranɛ b'a la ka kuma an fɛ kuranɛ bɛ ka kuma an fɛ kuranɛ bɛ ka kuma an kana kuranɛ kumakan lamɛn bana mun de bɛ dusukun lafiya mun bɛ ɲɛnamaya diya adamaden bolo mun bɛ ɲɛnamaya nɔgɔya mɔgɔ bolo min b'a to adamaden bɛ kɛ ɲɛnamaya la kuma bɛɛ alihamudulilahi bɛ da o ye min b'a dɔn Allahu taala ko alikuranɛ kɔnɔ ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا آية وراكو الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا bidhikrillahi tatma'innul qulub aya fila de fɔra aya fila ni ɲɔgɔn dɛmɛ quoi kelen ye sina ye kelen y'a ye ala ko mɔgɔ min mana kɛ ɲɛnamaya la a lamɛn kosɛbɛ ne ba ne fa k'a lamɛn n bɛ fɛ ka f'i dusukun bɛ koron mun na quoi ɲɛnamaya nɛgɛ bɔ adamaden na mun na mun b'a to adamaden tɛ kɛ lɛsi kɔnɔ ɲɛnamaya la i ni kurulen don tuma bɛɛ i bɛ sigi i b'i tɛgɛ don da kɔrɔ i b'i miiri dusu bɛ tiɲɛ tuma bɛɛ a sababu ye mun de ala ko waman ko mɔgɔ o mɔgɔ i kɛra mɔgɔ nɔnɛ o nɔn e kɔni a arado an dikiri k'e y'i kɔdɔn ka bɔ ala ko la e mɔgɔ o mɔgɔ y'i kɔdɔn ka bɔ ala ko la ala ko tɛ ka vi la ala ko tɛ dala e bolo ala ko suman ko e t'o ta bala e yɛrɛ ka sira tɛ ala ko fan foyi la fa inna lahu ma'ishatan danka ala ko k'o tigi bɛ ɲɛnamaya kɛ danka ɲɛnamaya la min korolen don korolen kuranɛ bɛ se kuma la dɛ Allahu taala bɛ se kuma la dɛ ala filɛ k'a fɔ kuranɛ kɔnɔ k'a tigi bɛ ɲɛnamaya kɛ ɲɛnamaya min korolen don a korolen o kɔrɔ ye mun ye a la nafolo fila bolo bolifɛnw fila bolo mobili baw fila bolo a ka du de filɛ nin bitigi baw fila bolo mais e ko k'a ka ɲɛnamaya korolen min a la ɲɛnamaya korolen dusukun de la quoi adamaden dusukun de quoi ni dusukun korola dɔrɔn bilahi ɲɛnamaya korola e ma ye dɔ ye nafoloba sɔrɔ min jiginna kɔnɔ k'a yɛrɛ faga dɔ taara a yɛrɛ faga dɔ bɛ yen nafoloba b'a bolo a sigilen bɛ miiri a taara a yɛrɛ faga o de ye solution a bolo au contraire ne ye dɔ ye n terikɛ dɔ don homme d'affaires dɔ a bɛ business caman kɛ don dɔ la an tun bɛ voyage dɔ la ɲɔgɔn fɛ voyage in senfɛ a ko n ma k'ale yɛrɛ terikɛ dɔ bɛ yen c'est à dire ale ye waritigiba de ye n bɛ ka kuma n terikɛ min kan nafoloba de b'a bolo alhamdulilayi rabbil alamin nafoloba b'a bolo mais a fana bɛ ka kuma mɔgɔ min kan a bɛ k'a fɔ ko nafoloba de b'o bolo ka tɛmɛ ale kan c'est à dire o kɔrɔ ne ka waritigi quoi ne bɛ mɔgɔ min jate waritigi ye o fana bɛ k'a fɔ dɔ ma k'o ye waritigiba ye maa dɔn ni kuma in faamuya nin ye ne dɔnbaga dɔ de ye wari b'ale bolo ne yɛrɛ b'a dɔn nafolo b'a bolo alhamdulilayi rabbil alamin homme d'affaires don nafolo b'a bolo a bɛ business caman kɛ opérateur de don nafoloba b'a bolo ale fana ko a ka patron dɔ bɛ yen c'est à dire dɔ fana b'ale ni san cɛ nafolo la o tigi fana ye nafolotigiba de ye a bɛ ka baro in bɔ yen walahi ko nafolotigiba in y'a fɔ ale ye don dɔ baro senfɛ ko karisa i b'a dɔn min bɛ bi yan ko yɛrɛ faga de jigin bɛ n kɔnɔ sisan quoi k'ale ko n ma faamu ko yɛrɛ faga de jiginnen bɛ ne kɔnɔ n b'a fɛ a kɛra i b'a fɔ ne ka n yɛrɛ faga quoi k'ale ko a ma karisa e yɛrɛ dɛ mun na ayi k'a ni lafiyalen tɛ quoi ni korolen don ɲɛnɛmaya in na n bɛ jɔn yan ko in tɔ tɛmɛna cogo min n b'o datugu mais nafoloba bɛ hadamaden dɔ bolo k'a b'a yɛrɛ faga a bɛ e ni ne kɔnɔ ko ni mɔgɔ min ye nafoloba sɔrɔ o ka diɲɛ diyara o tɛ yan mais en bref ko a sababu ye min ye o de filɛ nin ye ɲɛnɛmaya kɛla ala ko t'a la ni mɔgɔ o mɔgɔ kɛra setigi ye ou kɛra fɛn fɛn sa ni ala ko kɔni t'i ka ɲɛnɛmaya la
mɔgɔw de bɛ se ka ɲɛbɔ i fɛ kɛnɛ kan nka e yɛrɛ dusukun na e kelen ni ala cɛ i b'a sɔrɔ e nin korolen don ala ko ten wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka ni mɔgɔ min i kɔdon ni ala ko ma ni ala ko sumani ma fa inna lahu ko min b'o tigiliya mɔgɔ ye ma'ishatan a bɛ ɲɛnamaya de kɛ dankan ɲɛnamaya min korolen don ma'ishatan danka dankul hayat wa adamu rahati wal bal c'est-à-dire ɲɛnamaya korolen don e yɛrɛ tɛ lafiya kuma si e mɔgɔw jɔ lafiya la kuma o kuma i b'a sɔrɔ lafiya taara i t'a sɔrɔ i jigi bɛ tigɛ diɲɛnatigɛ la o b'a sɔrɔ i ma lahara fɛnɛ ɲɛsigi o de ye ma'ishatan danka ɲɛnamaya korola komi ni fɛn dɔ y'i minɛ i nɛnɛkili ma quoi a bɛ koro i bolo depuis hakilima b'a faamu mun de bɛ mɔgɔw dusukun lafiya ala y'o fɔ n ye kɔrɔnaya dɔ in na ala ko alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub subhanallah Allah ta'ala ko maa minnu kɔni limaniyara minnu dara ala la an m'a fɔ aya dɔ in na ko ni mɔgɔ min ala ko bɔ i ka ɲɛnamaya la k'i nin bɛ koro wa min fana dara ala ko la dun ala ko maa minnu fana limaniyara k'u dara ala ko la ko sɔn caman bɛ yen tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah kulu kɔni dusukun bɛ lafiya yɛrɛ yɛrɛ de o mɔgɔ la o tigilamɔgɔw de dusukun bɛ lafiya mais ni mun ye ala ko suma ala ko suma ala ko a y'aw tulo jɔ dɛ bi dhikrillah tatma'innul qulub ko ala ko suma dɔrɔn de bɛ se ka adamaden dusukun lafiya a banna dusukun lafiyali fura de ye nin ala ko suma ala ko b'i ka vie la tiɲɛ don i bɛ seli an yɛrɛ ko parce que an bolo ala ko ye min ye dɔrɔn i bɛ seli illa man rahimallah mɔgɔ fan caman bɛ ten de ala ko bɛ n ka vie la parce que ne bɛ seli n bɛ sun ni sunkalo sera malgré tout voilà ne yala mɔgɔ ayi nin ye silamɛya ye nin ɲininen b'i fɛ nka nin bɛɛ kɔfɛ i bɛ dusukun lafiya quoi e min bɛ ka seli yɛrɛ koyi i bɛ dusukun lafiya quoi e min bɛ sun yɛrɛ koyi i bɛ dusukun lafiya quoi e min n'a fɔra i ma k'i tɛ silamɛ i bɛ dimi parce que silamɛya y'an bɛɛ wasokun de an kan ka waso n'a ye fɛnɛ i bɛ dusukun lafiya quoi ala ko ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub k'an ka lamɛn dɛ ko ala ko suma dɔrɔn de bɛ hadamaden dusukun lafiya ala ko suma de bɛ hadamaden dusukun lafiya ala ko suma dhikrullah ka ala ko suma kɔrɔ ye mun ye ka to ka Alahu Taala fɔ da ni dusukun na dɔnnibagaw ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ala ko suma ko ala b'i sara belebeleba dɔ la a tɛ i kɛnɛ kan dɛ nka k'a ɲɔgɔn tɛ ala ka diɲɛ saraw la o ye mun ye k'a b'i kɛ maaba sigilen parce que dusukun b'i la o lafiyara dusukun in mafara dusukun in satisfera dusukun in fɛrɛla dusukun in dayɛlɛnna dusukun in basigira k'a sababu kɛ i bɛ ala ko min ala b'i sara n'o de fɔlɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ala ko suma kɛ ka tɛmɛ i kan bilahi lafiyalen don ka tɛmɛ i kan mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ala wele ka tɛmɛ i kan a tigi lafiyalen don ka tɛmɛ i kan hali ye cogo la n'a m'i diya fo ni fɛn wɛrɛ b'a ka ala wele kɔfɛ ala k'an kisi o ma ça c'est une autre chose nka min bɛ ala wele ko ala ko an ka wele ala yɛrɛ kama a tɛ dɔwɛrɛ la ala wele in kɔ ni kɔnɔjɛya ye ni ikhlasu ye ni ala kelebanciya ye cɛ o tigilamɔgɔ lafiyalen don nin ye sa ala ko suma nɔniyaw ka ca maa min bɛ dusukun sumaya kɔ diɲɛ na ne b'a fɛ k'o dɔ d'i ma sisan waati labanni in kɔnɔna la ni mɔgɔ min bɛ fɛ a dusukun ka lafiya diɲɛ na i cɛsiri don o don ni tile bɔra tile kana bin ka bɔ tile ka bɔ ka tila ka taa bin ka sɔrɔ e silamɛtɔ je répète n bɛ segin a kan e min k'i ye silamɛ ye tile ka bɔ ka tila ka taa bin tile bɔra fo su taara ko e ma se ka kuranɛ kalan
a caya n'a dɔgɔ ye o ko wɛrɛ e ma se ka foyi kalan kuranɛ la ala mɔgɔ silamɛkɛ silamɛmuso ne ba ye min ye silamɛba ye e min ko k'i bɛ seli bɛ sun e min ko cɛ an bɛɛ ye silamɛ sa tile bɔra fo ka taa bi i ma foyi kalan kuranɛ la e ma foyi kalan kana fɔ k'i ma taa muru kalan na ayi kana fɔ ko ne ma kalan kana fɔ ne anw ma chance sɔrɔ ayi bi kɔni alhamdulilayi rabbil alamin alhamdulilayi rabbil alamin hali n'i ma taa muru kalan na bi siraw bɛ yen i ka se ka kuranɛ kalan k'a dɔn o sira caman bɛ yen maakɔrɔbaw diinɛ kanu donna mun na wulila ka taa kalanyɔrɔw la ka t'u tɔgɔ sɛbɛn k'u ka diinɛ kalan k'a ɲɛɲini ka kuranɛ kalan dɔɔni dɔɔni kana fɔ ne k'i ye fonctionnaire sa ne ye intellectuel le temps t'anw bolo wallahi c'est pas vrai a kanu min minɛ halisa hali a ma mɛn ne n'an ka faamaba dɔ tun bɛ ɲɔgɔn kan finitigilaka dɔ u b'a fɔ tan n bɛ dan yan ne tun b'a ye a kelen bɛ to k'i sigi a bɛ kuranɛ ta a b'a dayɛlɛ a b'a kalan a b'a kalan a b'a kalan ne kabara dɛ karisa n k'e ye nin dɔn min a ye tɔn dɔ tɔgɔ fɔ n tɛna tɔn fɔ ka tɔn to yen a kana na kɛ lagosi ye c'est à dire kalanyɔrɔ dɔw de don centre de formation dɔ la centre tɔn tɛ n baw centre de formation dɔ de don k'ale taara a tɔgɔ sɛbɛn yen dɔɔni dɔɔni depuis ale bɛ arabu sɛbɛnni y'a ɲɛkɔrɔ i ko kabako fo a nana faamu kelen kelen a nan'i to la ka n'a dɔn n'i ye ne fara ɲɔgɔn kan o bɛ kalan ta n'i ye ne fara ɲɔgɔn kan o bɛ kalan ta fo bi ale yɛrɛ bɛ kuranɛ ta a b'a dayɛlɛ a b'i sigi k'a kalan a formation m'an fɛ jamana fan bɛɛ yan sa ala ka barika don ani mɔgɔw la minnu b'a organisation na o bɛ yen o caman bi ne fonctionnaire d'état de ye et puis jɔyɔrɔbatigi don a ka diinɛ kanu y'a to a taara ala ko ɲɛɲini quoi diinɛ kanu y'a bila a ye ala ko ɲɛɲini ni mɔgɔ min ye ala ɲini i bɛ ala sɔrɔ sa maa si tɛ k'a ye ala ɲini ko ala banna k'i yɛrɛ yira a la wallahi a tun bɛ kuranɛ kalan a b'a kalan a yɛrɛ ko ten ko nin de ko y'ale ka rêve ye musokɔrɔbaw bɛ nin kuma in seereya ne bolo cɛkɔrɔba caman bɛ nin kuma in seereya ne bolo minnu taara u tɔgɔ sɛbɛn o centre de formation ninnu na o joli bɛ yen bi u bɛ kuranɛ ta u yɛrɛ u b'a kalan kana se k'o yɛrɛ kɛ o kɛ o to yen silamɛmuso ne kan bɛ e ma ne ba ne fa kan bɛ e ma e min ye silamɛ ye ni k'i bɛ lafiya kɔ diɲɛ na ne ye ɲininkali le kɛ n ko yala e bɛ sɔn tile ka bɔ ka taa bi e ma kuranɛ kalan peut-être i ka jaabi ye a bɛ siga la o tɛ wa ok i m'a kalan yala tile bɛ bɔ ka bin e ma kuranɛ lamɛn fɛnɛ wa tile bɔra fo ka bin i ma kuranɛ foyi lamɛn tulo la ne ba i jo tɛ kɛlɛ la dɛ ne fa i jo tɛ kɛlɛ la dɛ fɛn caman bɛ yen e tun t'o kɛ cogo dɔn i y'a ɲɛɲini i y'a dɔn i y'o ɲɛɲini i y'o dɔn e ma se ka kuranɛ kalan e ma se ka kuranɛ fitinin lamɛn tile kɔnɔ ne ka laɲini tɛ k'i k'a bɛɛ kalan dɔrɔn kalan e ma se k'o kɛ e ma se ka hali fitinin lamɛn la kuranɛ tile kɔnɔ e ma da o ma e tila ka taa fɛn wɛrɛw lamɛn minnu tɛ ala ko ye e bɛ tila k'o kɛ e mago bɛ k'i dusukun lafiya diɲɛ na a bɛ se ka kɛ aw ni ala cɛ a y'aw bila ne nɔ la aw ka kuma in jateminɛ an ka analyser ɲɔgɔn fɛ dɔɔni e mago bɛ basigi la ala ko ala ko suma bɛ basigi di hadamaden ma ala ko suma na belebeleba fɔlɔ ne ye kelen ne t'a la fɔlɔ o ye kuranɛ kalan ye tile bɛ bɔ e ɲɛna ka taa bi e ɲɛna i ɲɛ ka ɲi i da ka ɲi i tulo ka ɲi e ma kuranɛ foyi lɛ k'o kalan ok sura fitinin min b'i kunna e sigilen k'i yɛrɛ di ala ma miniti 5 miniti 10 miniti 5 24 heures kɔnɔ e m'o di ala ma ala ne ma caman kalan ne ko n bɛ se kul huwallahu la n bɛ se fatiha kɔnɔna n'o ye alhamdulilayi rabbil alamin sura ye ne bɛ se kul a'udhu birabbin nas la ala ne bɛ se kul a'udhu birabbil falaq la n bɛ se kul huwallahu ahad la n bɛ n'o kalan miniti 5 kɔnɔ 24 heures e ma se k'o fana kɛ e ma se ka kuranɛ kalan dɔ ka kuranɛ lamɛn e kɔni tile bɔ ni sisan cɛ e yɛlɛnna réseaux sociaux kan i ye dɔnkili dɔ lamɛn i ye musique dɔ lamɛn i ye manamana ko dɔ filɛ o waati kelen e ko k'e bɛ fɛ i dusukun ka lafiya e yɛrɛ ni ala cɛ n b'i ɲininka e ni ala cɛ e labɛn bɛ dusukun lafiya kama o de kosɔn n ko kuma in daminɛ n k'an ka ɲɔgɔn hakili lajigin
hey ni ye bɛɛ to i gɛnfɛn bolo dɔ ta bɛ kɔ a la koyi adamaden ɲinan ka di an bɛ fitinɛ waatiw la an bɛ fitinɛ waatiw de la bun hadamaden min a bɛ dugu kɛ dugu bɛ jɛ a ɲɛna tile bɛ taa bi a ɲɛna k'a ye ala ko k'a kɔnɔ n m'a fɔ farida duuru ninnu de ka ala ko dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'o k'a kɔnɔ pour que ale ka basigi sɔrɔ o man ca na tuguni dɛ c'est pour cela ne ko n k'an ka ɲɔgɔn bilasira an ka ɲɔgɔn hakili lajigin e mago bɛ basigi min na e mago bɛ dususuma min na ne ba n'i b'a fɛ k'o sɔrɔ kana kɔlɔsi in bila min b'i bolo a t'a halisa zikrullah ala bi zikrillahi tatuma innul qulub ala ko ten ko ala ko suma bɛ dusukun lafiya a bɛ basigi di dusukun ma a bɛ lafiya di hadamaden dusukun ma parce que ni dusukun tiɲɛna a bɛɛ tiɲɛna ni mɔgɔ mɔgɔ dusukun tiɲɛna fɛn bɛɛ tiɲɛna i bolo hali ni diɲɛ sɔrɔ bɛɛ b'i bolo o y'i tɛgɛ kɔnɔna ye mais ni dusukun tiɲɛna fɛn bɛɛ tiɲɛna kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko ala inna fil jasadi mudgha ala inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluhal jasadu kullu idha saluhat saluhal jasadu kullu ala wa hiya al qalb kira ko sallallahu alaihi wasallam ako ayaw kuluma jode ko hadamaden farsogo la ko sogo kuruni dɔ bɛ n'a ɲɛna ko farisogo bɛɛ ɲɛna wa ko n'a tiɲɛna farisogo bɛɛ tiɲɛna i ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔ jɔlen na mais ale ka o matériel in tiɲɛna a yɛrɛ de tiɲɛnen jɔlen filɛ nin ye kiba dɔ ye mun ya k'o ye hadamaden dusukun ye quoi ni dusukun tiɲɛna i ta tiɲɛna o ala kana si dusukun tiɲɛ mun de bɛ hadamaden dusukun to ɲɛnamaya la mun b'a to dusukun sabatilen bɛ kɛ mun de b'a to hadamaden dusukun bɛ kɛ a gulonnen bɛ ala la dɔw yɛrɛ tɛ koyi alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub ala ko te ko jɔn limaniyalew ni dusukun bɛ lafiya ni ala ko ye ko ala ko de bɛ adamaden dusukun lafiya de ala ko suma bɛ adamaden dusukun lafiya ne ba kɔrɔnɛ kala awɔ dɔ kɛra diɲɛ nɔfɛ ten an m'a sɔrɔ halisa ne ba kɔrɔnɛ kala dɔ kɛra jagoba in na ten an m'a ɲɛ sɔrɔ halisa m'a fɛ n k'i k'u bila dɛ ne ba kɔrɔnɛ kala ɲɛɲini dɔ kɛra radio sanfɛla in na ten ne ba kɔrɔnɛ kala maa caman taara u tun ma sigi taali nin waati in na kɔrɔnɛ kala ne ba saya b'a la ka cun mɔgɔw kan hali u t'a la ka se ka kanbɛda kɛ wallahi kɔrɔnɛ kala o de y'a daminɛ o de y'a laban ye n'i ma se ka don a daminɛ la kana sɔn a ka ban ka sɔrɔ i ma ye kɛnɛ in kan kɔrɔnɛ kala n'i bɛ lafiya kɔ diɲɛ na kɔrɔnɛ kala n'i bɛ dususuma kɔ diɲɛ na kɔrɔnɛ kala n'i bɛ fɛ i denw ka k'i sago ye diɲɛ na kɔrɔnɛ kala n'i b'a fɛ basigi ka sɔrɔ diɲɛnatigɛ in na ne ba kɔrɔnɛ kala o de bɛ hadamaden lafiya dɛ kelen ne fa n kan bɛ fɛnɛ ma an ka kɔrɔnɛ kalan dɛ wa kalantɔ komi an ma mori kalan kɛ an yɛrɛ b'a fɔ ten an ma madarasa kɛ an ma arabu kalan kɛ nous sommes pas les rabbisants an ma arabu kalan kɛ koyi n'an kan bɛ kɔrɔnɛ kala gɛlɛya b'a la ala kira ko sallallahu alaihi wasallam almahiru bil qur'ani ma'a safaratin kiramin barara ko mɔgɔ min bɛ kɔrɔnɛ dayɛlɛ a b'a kalan ou mɔgɔ min bɛ kɔrɔnɛ kalan an ka fɔ ten a kalantɔ a bɛ se kɔrɔnɛ kalan na kojugu a b'a hakɛw di a bɛ kɔrɔnɛ ka hakɛ dafalen di kɔrɔnɛ kalancogo ka ɲi
ko tigi ni meleke babaw de be ɲɔgɔn fɛ alikiyama jɔdo alijinɛ kɔnɔ ani meleke baw olu de be ɲɔgɔn fɛ alikiyama jɔdo ala k'an ko mɔgɔw la ya Rabbi a ko nka mɔgɔ min fana bɛ kuranɛ kalan a tigilamɔgɔ i b'a sɔrɔ ale tɛ se k'a kalan ka ɲɛ i ko fɔlɔ in min bɛ se kuranɛ kalan na kojugu ko nka a b'a kalan kuranɛ kalantɔ fa a bɛ to ka tigɛ a bolo a bɛ siga yɔrɔ dɔ la a bɛ taa a bɛ jɔ a bɛ gɛlɛya ka dɔ fɔ a bɛ laban ka se k'a fɔ degun b'a sɔrɔ a kalan kɔnɔna na parce que a nɛɛ ma wuli n'a ye c'est à dire a bɛ gɛlɛya sɔrɔ kuranɛ in kalantɔ k'o tigilamɔgɔ dɛ alakira ko sallallahu alaihi wasallam falahu ajran ko ala bɛ sara belebeleba fila d'o de ma o tigi ma dɔ in kɔni ta ni mɛlɛkɛbaw bɛ ɲɔgɔn mais nin ko ala bɛ nin kɛrɛnkɛrɛn ka sara belebeleba fila d'a ma munna ko sara fɔlɔ ye a bɛ ka kuranɛ min kalan o sara bɛ yen sara filanan ale tɛ se kuranɛ kalan na mais a y'a cɛsirili min kɛ n'a bɛ ka effort kɛ o effort in kama ko ala bɛ sara ba filanan d'a ma a ma ban n'i bɛ lafiya kɔ kuranɛ kalan ɲɛɲini a ma tɛmɛ dɛ i si mana jɛya cogo o cogo kuranɛ place bɛ dusukun na si mana kɔrɔ cogo o cogo kuranɛ place dɔ bɛ hakili la ne hakili ka go ne yɛrɛ de tɛ se i mana dɛsɛ cogo o cogo tile kɔnɔ aya kelen kan ka se k'o fɔ aya kelen hali n'i ta danna de bi ne taara kalanyɔrɔ la mɔgɔ tɔw taara ɲɛ kojugu ne yɛrɛ kɔni ma se ka caman ta mais alhamdulilayi rabbil alamin o ye aya kelen i bolo siɲɛ wɛrɛ n'i nana i ye rahman rahim ta a ma kɛ aya fila ya siɲɛ wɛrɛ n'i nana maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in i bɛ taa dɔgɔkun dafa yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ sura kelen sɔrɔ k'o duguma kalo kelen kɔnɔna la o t'i kɛlen ka sura naani fara ɲɔgɔn kan duguma suraw la o ne kun m'o kɛ i bɛna waati tɔ bɛɛ tiɲɛ ka taa ten adamaden bɛ fɛ a dusukun ka lafiya ne ko ten dusukun lafiyali fura telima ye mun ye kuranɛ kalan kuranɛ lamɛn i dusukun di Alahu Taala ma a b'i dɛmɛ n bɛ Ala deli Ala k'an bɛɛ dɛmɛ ya Rabbi kelen zikrullah ala belebeleba ye mun ye o ye kuranɛ kalan de zikrullah ka ala ko suma pour que dusukun ka lafiya ni mɔgɔ min bɛ dusukun lafiya kɔ mɔgɔ min bɛ dusukun lafiyali kɔ mɔgɔ min b'a fɛ a dusukun ka sabati fura filanan min b'a la ou kumakan min bɛ ne b'o di kuranɛ kalan kɔfɛ i ma e bɛ fɛ de dusukun ka lafiya yɛrɛ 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 i b'a fɛ e dusukun ka sabati yɛrɛ yɛrɛ i ye dɔ kalan kuranɛ na ka ban tile kɔnɔna la i cɛsiri i seko damayira la i seko damayira la a mana gɛlɛya cogo o cogo a mana gɛlɛya cogo o cogo wagati mana kore bolo cogo o cogo astaghfirullah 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 walama allahumma ighfir li allahumma ighfir li allahumma ighfir li allahumma ighfir lahu c'est-à-dire ni ka yafa deli Ala fɛ quoi yafa deli Ala fɛ i ka tubi ka segin a ma astaghfirullah wa atubu ilayhi n'a y'i diya fɔ tan astaghfirullah wa atubu ilayhi astaghfirullah wa atubu ilayhi astaghfirullah wa atubu ilayhi astaghfirullah wa atubu ilayhi ni kumakan min bɛ bɔ i da nin dɛ Ala kira ko sala ko ale yɛrɛ n'a ka cidenya a n'a ka maaɲumanya a n'a ka kiraya ala kanuba min bɛ yen a dusukun na ala yɛrɛ y'ale kanuni min kɛ ala y'a sugandili min kɛ ala y'a kɛrɛnkɛrɛnni min kɛ k'o bɛɛ n'a ta ko tile o tile k'ale bɛ yafa deli Ala fɛ ka tubi ka segin Ala ma k'a ka ca siɲɛ 70 ye tuma dɔw k'a ka ca siɲɛ 100 yɛrɛ o ye kira ye ala yafara min ma ala ye min sugandi ala ye min kɛrɛnkɛrɛn e ni ne ala yafara ma an t'o dɔn o yafa kɛra ma o m'a dabila o sango e ni ne yafa deli cɛ Alahu Taala fɛ tile kɔnɔ et puis n bɛ ka nin fɛn minnu fɔ walahi i bɛ nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan astaghfirullah siɲɛ 100 o kuranɛ kalan i bɛ nin bɛɛ kɛ sigiyɔrɔ kelen a tɛ tɛmɛ miniti 30 kan a tɛ tɛmɛ o kan a man ca yɛrɛ e ka sigi ka kuranɛ page kelen kana tile kɔnɔ 24 heures kɔnɔna page kelen ça coûte pas 3 minutes a t'o bɔ yɛrɛ page kelen a tɛ tɛmɛ 3 minutes kan i tilal'o la
astaghfirullah wa atubu ilayh, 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 astaghfirullah wa atubu ilayh. Ne ni min fota même pas 30 secondes, ne ta foko tan nuru soro. Ka kema soro na wacha. Amancha ibe korne kala onno ngonna ibe astaghfirullah chaya. Ni klu hara made manga femuntu do de ni. Ma fo bede ni mo ko ka duskun lafiya soro jena tutala tatala ko dogole ndagoy soma ko te doma ko te atoro mba fo chogodi fuite kene kan ko ne afo aisege na yi duskun lafiya na malafiya ibina fo yo wallahi abi duskun lafiya asabana moy ode ka soli cha patronga muhammadul mustafa sallallahu alaihi wasallam بشير نذير محسن متوادع سر النبوة في الدنيا ومعناها شمس الوجود الذي أنوار مولده ملأنا ما بين كنعان ومصراها وانشق إيوان كسرى من مهابته ونار فارس رب الأرش أطفاها وكم له من كرامات يقص بها ومعجزات كثيرات عرفناها billahi ni de kira sallallahu alaihi wasallam soli cha patron ngana ni mo soli cha la kira sallallahu alaihi wasallam duskume lafia o ala ka laydu ye ko kiesa parce que ala be soli kika ala be soli jonga kan ni problème to mais la go be soli kika yebo ko ina ala ko kalera ni melega bo ke ay kira kan ko jugu ale ni melega be soli ke kira sallallahu alaihi wasallam ala era ni bo ke quoi ale ala yɛrɛ n'a ka mɛlɛkɛw a ye bonya min di kira ma o bonya in n'a bonya kojugu k'ale yɛrɛ ni mɛlɛkɛw bɛ sɔli kɛ kira fɛn mun y'a lakale tariku gafe dɔw la ko nabi ɲuman dɔw tɛmɛnen tun y'a nata ko hali olu tun ka kɛ kira ka peuple mɔgɔw la dɔrɔn olu tun ka ye o dan dɔrɔn nabi ɲumanya bɛɛ kɔfɛ olu tun b'o de nata quoi e ye ala kira ka peuple mɔgɔ ye e y'a ka jama mɔgɔ ye e ye kira manton dɔ ye e dɛsɛra ka sɔli kɛ ala kira ka 24 heures kɔnɔna la e ko k'e dusukun ka lafiya e ko k'i ka mafa sɔrɔ i ka ɲɛnɛmaya la e ko e ka basigi sɔrɔ e ma se ka sɔli kɛ kira ka sallallahu alaihi wasallam tile bɔ ka taa se tile bɔ wɛrɛ ma 24 heures kɔnɔ 24 heures kɔnɔna la e ma se ka waati foyi sɔrɔ o 24 heures kɔnɔ ka sigi ka sɔli dɔɔnin kɛ ala kira ka sallallahu e bɛ lafiya ko diɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la est ce que an ka ayi an ka question est ce que e bɛ lafiya ko tiɲɛ yɛrɛ la ala yɛrɛ n'a ka alaya mɛlɛkɛw ko ni jɔnbaya ala yɔrɔ olu yɛrɛ bɛ sɔli kɛ ala kira ka sallallahu alaihi wasallam ala ka tila k'a fɔ ni mɔgɔ min sɔlila kan n bɛ nin baraji hakɛ d'i ma n'i sɔlila kan ni ala yɛrɛ bɛ sɔli kan e bɛ lafiya ko diɲɛ na e ye kira manto ye e ma kuranɛ foyi kalan tile kɔnɔ e ma astafurulayi foyi fɔ tile kɔnɔ e ma se ka sɔli foyi kɛ kira kan e n'a fɔ jɔn de k'e bɛ fɛ ka lafiya karamɔgɔ ye duwawu kɛ koyi hamina ko ba de bɛ na dusukun kurunin ne yɛrɛ kuranɛ kalan bi yan e ye sɔli kɛ kira kan e ye astafurulayi fɔ caya ayi d'accord ala k'an ni lafiya ala k'an ni lafiya ala ka lafiya di an ni ma nka n kɔni bɛ kelen kɔni nɔ sɔli cɛ ala kira kan sallallahu alaihi wasallam ne bɛ sɔli ala kira kan i b'a kɛ cogo di dɔnnibagaw ko sɔli o sɔli ye duwawu ye ka ɲɛsin kira ma k'a bɛɛ k'a kan ni danganiya wɛrɛ kɔni t'a kɔfɛ a ka ɲi allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahima innaka hamidum majid ne fɔ cogo dɔ ye
اللهم صل على محمد وسلم تسليما كثيرا ني دوي اللهم صل على محمد وسلم انغام سورو رب سيدنا وسبه اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد في الأولين اللهم صل على محمد في الآخرين اللهم صل على محمد في العالمين اللهم صل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم صل على محمد وسلم تسليما كثيرا صلي نونيا فين كان نويما na korokon kan ko solidu dowridu kan yeshin kirama ni daga ne foi ta ko fewa ere dale mala menin keda hinaga sala kirama sallallahu alaihi wasallam ne ta kun wara tala ko ko solin ke kiraka billahi ibano yire kuna ne baw mfaw hada madembe duskun lafiya soro ni stramuni ni doyi ne tu ya krengera ni segina do krengera ne do we ngamulu fo mo yi u sega segi munuka ni hamina kobila ni kamana gan kobila ni jorana kobila una nyogo kirat me muni fo na wati na choga go so dola mbe joambi ambe ala de la kan shi joga sigina ta wara kono do be aka kanguru don fo ko mu hakil na jigiru do nyode fo ndo to kumala ngo ala kira sallallahu alaihi wasallam ala taala ayira ya maria ala ko ama wa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin hakil la jigi ke muhammad hakil na jigi be limani ajo nafa mbe ala dele ala kan be nafa ni kuma kan nuni ala ka yafa nga jurumuma ala kan magoto ni ala man ka juya irana sigi warawla aw ni ne ana sigi ka nyogon baro insha Allah taala an wa ke fo baga nyumawi aw wa ke lame baga nyumawi ko fe nga jaga baraka nyogon fe ni ala sona minu ka nyogon fe hada wa sallallahu ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. العلم ضياء المستقبل